الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لكن بسواب لكن دانغوك لكن بلو أسلام يجنك لكن فتو لمن ذاتك بين على فاكان أقبل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تبين كرة على فاكا بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفن. بسم الله الرحمن الرحيم. أما سيدي الله تعالى تغبر كمان جاهنا لو قلت كيلو لا غرا هنا كرنجر ليتكيلو. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. مغوكما كما من كافر يرى كتاب الدنيا أنف لنغفولا كوبفاكا كافر يلا كوبوكا كافر يدبلا فدل جلمون النوما. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. kabini cide min no bina gafe kalawi gafe min na kasan فيها كتب قيمة. sebeni be o gafe inkono sebeni ni sebeni semendiale undu kitabu semendiale undu adama de ka adama de be joni mi jena be kuna jasoro na ilahara. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Amunun kafiri yara kitabu dungewula ulu ma fara flaye ma fara kabonyona fu mamina
ni dallu nana uma kunsigi meka dallu min kono o e dallu jumay ani o e farali jumay o be kumbe filika o fara me yonga filla kuma mina dallu jele nana law sona dallula nulu tura ala kira no felu kandara wana kulu fara farala ko kuma fora nyong walma tafsiru kalamun ko be kumbe ala kira ka cide ka foka binanda kuma mina nanaw ma farala tlala flay do ya chetiya do ya kafiya wallahu ta'ala a'lam وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء كوكا سرودما تشي دوار لدى فوكا على بتو أكلي كدين خلص علي كبتو جي علي كعلى كلم بتو أني كونيشي على كلمة كلمة وكان على كلمة نفوي ياميونا ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وكسلي جو وكجغدي وذلك دين القيمة ومن فلويدة دين القيمة ودي دين سبندياليري دين الاستقامة ودي تلين ديني ودي أسلامي ودي حقيقي ودي دين السبنديالي من برا على يورو شدي بيب مدك كعلى كلمبتو كبتو جي علي ينشي على كلبان دياما إتاني في مرنيامي يونا يعني يا مرلني على بتو ميكا بني سلا جغلا يعني بتو سراورة منندرا إني مندوما كتسري كلو كأجولا كو ودي دين ري من تقول كو الإسلام إن الدين عند الله الإسلام إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين ما دبنا نميم ما كن جرى يدي كنغو كي كادو ما من كافر يرى من أهل الكتاب كتاب الدنيولة والمشركين نفلا غفولة في نار جهنم قلوب جهنم تسمكن القرآن اللي كما فولين قصينا موتشارا موبيون سيغا سيغا موبي إشكالو دوغرا هكلا كافو chrétien ou fana bedine do deka o chrétien deka cha ou ko ka soro somo ben deka ona nyara c'est comme mamun ba fu bidalu jo alaka wal mo bisiga alaka la driala ni somo we min la ka blaye o kerima so bu juye o ni alaka la driate nyo yesra ka fanga ni ro de fam o pa mi asura fa ifandai o wa de onde to jo odo asura fa ifanda asura fa na fulutigi ya sori fa be chrétien la ere kera chrétien ni nyanga taro sobula korote ko ala maladri ade te nana sori fa na fulutigi ge flu ne manani fin vorola ni na sura fa ifanda ali so tu fe bazela o bena berita fa kama كوي ابن الجوزي من فاكا كتاب كنا صيد الخاطر عليه بوندا دو سيغينيغا من احوال من فلني ني ادم دون تافام ني كيبي حكلي دورا ينا نكتاسير دو لادرون انيزيتي كونجي ني كيتا دبلا في كتا على جلاكي كوكمانا دسكون كبارا دي نينبه اويروينا عليك إلا التسليم إكير كل علي كفعل تاكا جون تونيو إكا يدسكون سبتي أوكا كفعل دي لادري هنا مسادو أرحم الراحمين أكرم الأكرمين له حكمة في كل شيء
no ebi duskun koroni min ke ka blani aqida ka kasori hakli bala kisa fe wara ma mino tekele o de ko mi ma min fana ya ni koro ka bwa dungana yoro wara tali kada ga ni sama kana misirla mbendia ko wara ukeli kada ga sungalo ina fleka jeni alaka kiri ka shu wajibi ayreka ka ala jeni o ko o chugo kelina a'malul qalbi duskun ka bara ko lu de ka gelen ka tamal fal ko ka baraka ma chama man de fam ana hakli te famu ere bina inni koro ka duskun koro ka jenoi wala la harakiri to ba ala de bulu efleka munu hina mina bi so mawde o se chrétien ma walma abeta au soma folo munu isra bla mo isra kumbangina wi yali uma donc nu isra bla pa ko lo bi yelaw fi abi yelaw diw fi abi yelaw modum fi yo don ma minena ka koro ngo abem minena u kele ko ka dondi wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula ama jama kulushi nyanga tafu chichile ko ba ko ebna kuma munun fo no sabatira e ko toyi no sabatira o kiriba ala libul na sabatira ka fo nunu ka ahli alfatra kumna fo mamun dawa masuma ben she Allah asro don wo kuma do fo nga kiri to total kono be se ala deba e kisi moni mbe tika koyi ite miye kibaru sirai kon ma awa elimani yara ala barka de kalimani yaka Qur'ane o defo be ma ekibi ni munumunu kuma kuna ka ko renye ni kalimani ya eche ede ba ala barka da ite barka da yini yere ede ba ala barka da ikanda limige ay misali chamam fok mayna ka ko ayre ala tay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayre ala tay ambulu fon ya ala tay dugu ya tay kabakulu ya tay wa inna lana lal akhirah wal ula okma femi tay isa wokeli ula mumola mumini be dandela kalimaniya tes sinda korotan ke madanna balimaniyanna billahi alaykum ninna folotigi do na sisa ayanzgi le fle ay milori di doma ay wa keme di doma ay do take wa binani do take wa mugay atla asira nyena yorola atara kamsiri jama totui amba ke chugudi ha mu adira mun ma munge alhamdulillah lu kon min ni soja doron ngar sike jara ko ay do dama do sora de ay ga yala mi wuli ka kol cede wa ka ajalaki ka fo munay ma do dinma amuna ke parce que amba fo ko ta ka wari ko ajara e ka di munu ma ya dulu de ba o ibna fo ko alama min di e tado ala de tado bi yiniga aljina itaya dugu kolo itaya je itaya laara itaya ere itaya hera munun fole fle ni ala do swala ka do jara etadwa abe ala tay ko ni ala ya tla chugo min kadai o jara kili robe mi woni mbunda imata mama ni mbunda inde famuli mani ala to rubi siki ka la jedron ko est-ce que ni ngera est-ce que na kerata bo est-ce que akungang hey iba faga ta rojana ala yakum majawni mi la yus'al amma yaf'alu wa hum yus'alun yaf'alu ma sha'a fa'alu lima yurid ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن في نص القرآن وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين وإن مبارا يدسكون بنك من أيام
ألك إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين ما من كافر يرى كتاب الدنيا أن يفلن فولا في نار جهنم ولوب جهنم تسمعون وني كمان نفولي كلابي كوني كوكو كريتشو بدو جهنم كونو bon vraiment ko ambe ka kuma do fo kanga anga kili jaga bwaka jere kono chrétien ka chambi chu chere de ba be ka chrétien to la tiente ou te isa re no febli e ka fo idala ku be isa no fe o de fili la alla foni kuma temesra de nana na e doron ko mu yere ku ba no fe ni u ye to min da yere la ni o ti don no te ni ba fe ku fo fona nana usrafe le tesla ka miri aqida la duskuna sirla tiena ko bi chrétien ou be isa no fe o e fili kadaka nu kuntura isa no fe e nyangma una même misiri ko no fe andi masoma ye qur'ana kalo digere qur'ana de ko amma ko isa ye ala kira na li fo wi ko isa ko chiden na to be ale kofe ku ni soja ni ay e nu ko ta na la atura no amatura no abeka kan ani soja ku ka ma nyagal ni mai ma min no fe tukuta yesrala anaka di ma nyagal ni chide abin na ne kofe atoro ka krata je toro ma kwa toro de ku Ahmad yeni Ahmad be alkira toro la wa taala we atale ya toro ma nga were hali shini bible do kono tamashiyan be tamashiyan munu nabe alkira de ko foti choy atamashiyan tika be mashika ni alkira te Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kili aflana yali mami alkira ka chide ya kaluntikiya mu'mini be dala ko be do aljina kono woni chide ya kaluntikiya wajibi do ne kaluntikiya bon hal ni mamin du to islamaya kono qur'ana bete de ka qur'ana aya kilengalu ndiya ikafriyara ni saro kai ka dan me kono do wajibiyara we islame idambe qur'ana na nga aya do be ko konno kon deje we don ba wi fam ya chugo ko no tika ke o c'est impossible incroyable non tika ke o deje isa o iyo aya kilimi ngalu diya ikafir yara bi ijma' al ulama o mire qur'ane be kalu diya qur'ane rete de ajigina minga ko te créer ko fana kalu diya aw de ibe ambo ko namnam ko musala parce que ko ajama kacha ya ajama kacha kafiri manjaya de foi la manjaya itara dina ko sira chrétien atoyedi chrétien kacha o ya togodi nyete de foi la bide kacha parce que chrétien togobe madama minga nu te chrétien wi o de kacha parce que o te chrétien wala ya foi ta foi ke hal to jamana ka sta église la te chrétien donc te foi do alla chrétien togobula ma quand même ka fo ko munun kafirera de kuma minga o ya munu yere bala sebela no ya batu kala wele kuma de kambuma te munun da ya androy chrétien toy dama alo beslamo fana no do kon tros alo ndoy bagari ndoy madu aba e bagari ko te de aywa misaliya dama do ti misali dama do dana be to do ma o jabu ay bana islam to ko bena dama do tay wi ati foi don islam yala foi anga fam kafiri chaya ta alaka kiribo anona de o atifa de duna ma chamana bi ere bisiki ka laje mo ana foro kun num bega do jarme roge nge mai ala ku qur'an ko na kada ba unta ka buy ko nan doro ga du kuro ko kama be ka be détruire ka buy kana ni doro yu no kada le ka bu wati jala ki o kella fanade ala de mubla yo
emi mlaini yo boy mbola oda ma mani ka kiguni so mi ka jan ibituga yere kalfa alama ka tuka alaka hinayini ka ala deli ki dama ka shalala ngayete sigi kiba laje ka fo muna ala bininge o fo yujiru wala yujaru alai ala de ma koloshi ngani ala kwa bi halaki matiki koloshi ga kafarani mbeka dala ki hakilatike ko ala e ladriya ti jontonyo abada qur'ana yo fo ala kiraka hadisa yo fo man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha وما ربك بظلام للعبيد نكرك هذه سيدنا الآية عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما ألا يتعني حرام يا جينا ويودفو القرآن لم يدرها لمتى ورجع وكون يعدوني ما من دار على الله على الدنيا يكون واتيك برجي نغش ondarula ka ala ya Allah jarabini ahwalu nundi wala sa mimbe min sukuna ukabangi ala kon badon be sukuna takabangi fana sukuka bara de binai yebe ala ka kiri mununa ni mu famde ata niya ando yini ngasa ni ma yere kulo ala ka kiri ala ka tlali re folo an Allah harato je kono e je ta famwa la hara kote de jere ta je ala je tlali ke tukomna ni mal limaniya ni ala buyate mami yoro e ba famwa eskimbe ibika atoy di shuntige ko kumana ibi malo bore kilengo kumana dona diu ndambe yala abetlunga fewni fewnzanga duma wa bisaba e dutigi to de be 50 de be ke shiyena kabi musoko kunu ko malo dogoyara ima lafiya ni name demsenu vitinu njo to iPadu ni telephone ni phone zanga duma ka carton fa na ka duma wa bisaba wa binani joni atla alata era chorobe baba ko ya kabni murwutlela siza imo de sojo siza imo de ode du josa era be warina ya ka murwutlela wa inana warina era de la ya doka kene gije o te fuila o kene ala ni o te ya fui kene o kene ni dote o te fuila kwata ni ki yere ke fui ko bo ede ba fe ka wuli ka sili ala e o kene ya eta ko soro e ka ta bunda yini ka kala ba ibn jawzi na ba kitab min gono ko saydul khatir ale kote ko kuma do ala yere ba adama dilla duniya fe do la ka jigi kono nga koni mu sebe ubita ko da to ale ni ngani yinta ni ala yi adusku noro kuma mina ka ko munun fam ya dama abati le ko sebe ale le ni mboda yin sebe ni ya famu afia ko koni ahwalu nuna ni medo efesiza kabo ala yoro o adusku ka barade ar-ridha 'anillah ka ji alama alam yininke ake ka dakku min ka ale ala bodon ninte foi ne jidi foi la fo ala kanu ninte foi jidi ne diskuna fo ala kala dria ganima nim idusku ma se go barake ibike hasidi ibike kuma jugu folay illa babe kafiriya kuma refo se dobe nu usiga ni ngon la yedro bu kuma jugu fo e dobe kuma jugu fo de mimba tafo sebela mimba tafo tulungela ala ka kishiganta ko mba munun kafiriyara min ahli alkitab kitabu dunya o junu islam adda alka madakura o fla dunya o
wa dumene de do akono mamunu mi donga bo to jama kulula de dumene de do akono ulaika humul bariyya ko lu de davela juguma winde kafiri de davela juguma qur'ana ka folla kuma be kafiri de davela juguma lete wulute falte kafiri de do donc davela juguma de kafiri nun ta alaka kuma mu ta alabatu alay ki adama de mo don alay ma ala barkata ma ala wala yumando innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya awakika do mamunu liman yara kabaran monge o tigi kera liman yara ka bo kitabu dungu cela zaw liman yara ka bo mushriku la zaw ikera ma façon mamunu liman yara kabaran monge ero liman yara tamayo ko ni baran ma de kuma be nganja dola de صدق قول بعمل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين إسرائيل يا بشتو وما من لمن يرى كبار ممكن أولئك هم خير البرية أولئك هم خير البرية أولودي دافلا سوهر موي mamunu liman yaraka baran monge kulde mo gola hermo ini ka fandaya ini ka luzuratoya ini ka bulu kofe maya imana ke ma façon mumi ye baran mangele ko lude mo gola hermo ya ala yoro jatina on tata kilede est ce que on be sumani keni mi e ma chaman jomba kaslamela ngade kabayere lama kanata o bundala ngambe mima ma chama yere ma miri ko slame yi here ala yi min dalima ma chama ma miri ko limaniya ya ala ka soni fi la bilibili ko ale yusoro angon nyebe mina we je fen soro tan kari beneni na fulu ce abeni famaya ce abeni yiko ce abeni soro ce on bulo dama de soni fe kasoro minga bo be mi here ro katima beka o de limaniya ne mai awe ce de wallahi limaniya de yonde ala ka sonna wa alay jomun kan ayulu de squadi jon kan ngaski ka ala barka dadi i kandali min gera i mu'mini ka ala barka dauka islamai baroka ka ke ka ala fu uka ka ala wali yumando uka la in shakartum la azidannakum yi barka da fa ala biji ambe clé ay do kan de limaniya ka jidi est ce que yere dillaka ala fo limaniya ko ina dillaka ala fo islamaya ka ngabe ala kira ka sokoma duwa wula dugu joja ba ala tanu ala ya kelimi islam dugu joje e ala miya an shi islamaya ka ala kira ba ala tanu na ka ala barka da kai ala kan ji di limaniya ala kan fara barka da lauka جزاؤهم عند ربهم جنات عدن كو أولو سرا وما يرو جنات عدن كو يسوي نيسرا الجنة كونو يسرا سوسا كوي أو يسكي ليسا الجنة دون تقولي كتا رشبلي أنا تقول يا في أولا كتا في وتا الجنة يسرا سو kolu be sigi aljina sokon bada aljina sokon be nema de la bada torote nema mina be lafiya de la lafiya mi hani sengen sugi de nyona be damu de la be here gere de la ani fuy wore sugi de nyona kode mu'mini ban gelaw sarayudi tajri min tahtiha al-anhar aljina so indugu manaw
تجري من تحتها الأنهار يا دو آية ربك دو فامو لزو هل نمو تفسير أنا تجري من تحتها الأنهار كوني أم تقولك على ما أبو الله أنت كرو إنت أفهم نسبي أكلا خالدين فيها أبدا وكون بو كودي جيكا كو مي بو سانغازو دي كونو بو هيرد لاي خالدين فيها أبدا بدا دبل تالا سيكو رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم الله تعالى جنبه على جنبه ما ورضوا عنه ويرجنا على جنو ما ويبارن ماني منونجيا على يا فرو نك جنما نو يكوبنت أمي فهو فيها على باب نت لقوي نت جون بسيك على كهكذا دفع على جنوما الجناناي صنع ويبارن ماني منونجيا جيه كنا على صنع على أيا accepté الجناناي أو على أننا صنع في من دولو يرومانو الجناي ويروجينا قوي وفرا وجندرا ما صنع بافوكو كدوفرا كفو الجندي الجندي وندو بينينغا كوملا على بنا ايري كشفو كجرا الجندي ونا بينينغا واكو كو ممنا بنا كوم بلي وند مينا يا كو يرد باجتي على ينينغا موري ومنا على بسركنا ايري ذاتو جرا كولا jira chogola mini alaka bunyaka kan kono kera ubingina aljina nema peko ya rabbi ala ko kan ذلك لمن خشي ربه ذلك قوم توي nyobe nyobuguta kambala de liman khashiya rabba koni mbe mai ma mizrana madinye de na mizrana manye ko kula mai ka magashiski سورة البينة أكونجرا نيورينا نيني مكايدي أكونجرا نجمع كلومي يا رب على كان كلوكا أم بفراو جمع كلوكا نبارن ما منو يا رب على كو بارن مون كلي نغيا أي نالي بارن ما منو نغيا أما على كلو جيا على كل شركة الجنة بسم الله الرحمن الرحيم أما سيدنا الله تعالى تقبر كما يجيهنا لوكوليتكي دو لاغرا هنا كرنغرليتكي عليه سورة الزلزلة دخول يرير السورة الله أكبر كوبا وبعد مدينة يرير السورة دخول بنا يرير لمنك شو كننا دخول بيرير لمنك جيا ولي الله قرآن adu kulu yere barubo adu kulu yere ko kuma doyni ni su kono kuma famba be budeka wala ngafa be Qur'an sura bi konontona ala kira kam Madina kuma fambala Allah sura do magan ko kuma fala ta kuma fanga mai asura jigna ala kira ka kira to bati sallallahu alaihi wa alihi wasallam Quran ni tertibula surah biko ayat 6 de ba fakko ayat 6 awa atod dambe wali min barubora no yidukulu yerere min no benake ni shubi kunu alqiyama ko kunga surah ya rabbi alaka do no yam aka boda ke aye adu angafle إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض ندخل يريرها زلزالها أكا يرير تفسير الكشاف عليكو يرير منو واجب ينبع أي وكما ليني ودي
matto min be no bu fam ya rab kana ko yodi ni dugu kolo yere la aka yere la an min kelika kanu wa aka o maina ka dalaka ya maruka ko ni ko kera aha wa akhrajatil ardu athqalaha ani dugu poili ke akoro fen mauna o grima folo folo bota odo o ya adama du athqal bu fada madini jinama o grima fla o doni ko dugu kolo adama de doni dugu kolo kono na sara doni do dugu kolo koka na nyana madu bana athqalu min fole fla ko fengrima munu mina boka folo e adama de rebe ani dugolo na yerere la alqiyama jodo dugolo yerere la bota layni bota minyini be folo folo e shude o lu shula mafarati bode bina kunu de kunu yana mawde be poyi o kunu de ana shubina poyi kabo o seve dugolo ere koro fengrima mbo ko si fem nu ngama lu bu boyere mati kadaka ko yuguli ni ndugu ko yerere je dana wulice a nyoma delikake tremblement de terre munu mike ka foko dugulo yerere la ya ve yerere la slan uluni danyo profe ya me ko dugulo yerere kera ni jamana inga ta soro ka ida yoro do de yerere a yerere ni fanga hakeni doy seconde dama do kono wal ma minute dama do kono ita me abada ko du ko le minute tan dur wal ma minute bisaba ga yerere jamana do ka ito me wa afana ba soro nu ya fanga fo fitini yerere li fitini namadu nga tafsiru kelo ko ni ndugu ko yerere bi abi yerere ka bi du ko jugoro ka ba dila ka yele لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كنو كردو كلو كورفن غيرما ولو بوي وشوفويتي تدو كلو جورا بكون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة بروفيا كان وبرنغا يكلين كو دمادو وي بيشينغا كلو سانفيتي شو بكون إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور أنا أودي يفوت أفلين وأخرجت الأرض ندعو كلك سرقة بويلك ساكا ولك أثقالها أقرأ فنجري مونا سورة الانشقاق عندما نجمع على داي كلو بالله كلو كبا أقرأ فونا وألقت ما فيها وتخلت نقول بكيرونيك أقرفونا كي لانغولا كابولا أبو فنو كيرون كابو ني نقول يرى مي ودي بروبوتو فلني على في نكون نبي بعد ما دي كونغا أمي نكون نودي نيسكيلا وده أتوني على كوفا مبادون كو يسبب كو تتلونغي ame koin ame fen vo atemembo beka amba miri chugo akabu be ma ala kula haramade ko wasa'atu adha wa amar ara ko kungo kabude ya kungo be ba adama de ni jina de dala o jinaw ambulu fo ka faraka anulu je bakir manda de don de fengala ma jinaw tala ga qur'ane u borobo ka fo la ara ko ba onulu de kunga kiri ba onulu de kunga aha وقال الإنسان وعدم دي بيكندو أدو ما لها مبدو كل لبي ذاك ويفين يدو كل لا وما دلك ميو ياكا منو يسام بي ورب بلاكا ياكا كور منو يسا بيسيجين بلاكا منو يكمل بلو منو يكمل نيكو بلو يشي جنبو بلو دو كل كوكايا ولو فلكا فين يبي ماشي ما دلك ميو يي كونو كان عدم دي رد بيكندو سا ما لها مبدو كل لبي نيمويه ko min yaba de ka kodo ke
walma ala kan kisi ma balaka ko façon do ke abadilika mu be karla mu ya soro ko mo kamana bu gondu ko la ko mo ba fo malaha ya no fasarli shidon bali do puimbe anvea we gulam ahmad ko mo ko tafsiri ko ni dugukolo yere ko afara ko ni jela wa sera ko dugukolo yere bi chaya ko no ko petrolu bu bo ko sanu bu bo ko waqala al insanu ko ana madum ba fo malaha awari dugukolo wari ne gulam yere ka arab kan lalunde nyete ka dam ne kira la fo don ba sebe shimani koron nufo wa akasu ya kunuruni arab kan su ya ku ere tinyoyi ba ni kuma ere kambe mi ma fana tinyoyi kuma be ni komi yani sika kala hakilima be ba do ko ni kuma e lahara ko di nga ulube kuma in tafsiru ka bebe jema ya ba hadisa kalanda bubulo munun kiramu fo uma fo kira yɛrɛ ɲɛna o kuma wɛrɛ ma fɔ diɲɛ kɔnɔ ka kira yɛrɛ to balo la u bɛ o kumaw kɛ ka kuma sɔn ji la n'i y'a an b'a fɔ ta kɔrɔ ye parce que e bɛ na nin mɛn dɔrɔn yakili bɛ ja arajo sow bɛ yan arajo sow bɛ yan a wajulikɛlaw bɛ yan voilà u bɛ nin tafsiri ninnu fɔ e yɛrɛ b'a fɔ voilà nin de ye tiɲɛ ye y'a dɔn kuma o kuma n'i ye lahara ko tafsiri k'a kɛ diɲɛ ye o de ka di adamadenw ye e ma wajuli lahara ko kuma yɛrɛ bɛ ɲini ka dabila wajuli la sisan ibi mɛ kuma dɔw la ni tafsiri tɛ tan kuma dɔw la ibi mɛ sila ka sɔrɔ i ma a tɔgɔ ye di lahara ko kibaruyaw i m'u mɛn wajuli la ala ka bɔda de kan ye dɛ parce que a bɛɛ kafiriw ka ko labɛnnenw de ye y'a dɔn danfara min b'a n'olu cɛ o ye al-imanu bil yawmil akhir ka da lahara la o de ye danfara belebele yɛrɛ ye ani kafiriw cɛ olu ma da la ko kununi bɛ yen u ma da la ko lahara bɛ yen anw dun n'an b'o la o de ye danfara yɛrɛ belebele olu b'a ɲini kuma bɛɛ o ka wuli ka bɔ yen ko minnu bɛ lahara ko fɔ ka i siga olu la ka kɔrɔ wɛrɛ ɲini ka f'i ye olu la min tɛ lahara ko ye n'i y'a tafsiri bɛ a ka di tulo la dɛ n'u y'a fɔli daminɛ e yɛrɛ bɛ sin k'a ye ten a b'a tugu ɲɔgɔn na e yɛrɛ b'a wala ko nin de faamu ka di parce que mɔgɔw ɲɛ bɛ min na n'i ye o fɔ o de faamu ka di mɔgɔw fɛ lahara ko kamanagan yɔrɔ ye jumɛn ye e b'a ka fɔ fɛn min fo ni limana yɛrɛ n'a ye n'o tɛ a hakika yɛrɛ yɛrɛ e tɛ se k'o dɔn k'i to diɲɛ na yan a bɛ ko maakɔrɔba cɛkɔrɔba san 60 70 80 mana cɛkɔrɔbaya ɲɛfɔ cogo cogo k'a bɛ tan a bɛ tan denmisɛnnin t'a faamu fo ni ala ye si di n'i yɛrɛ sera hakɛ ma e ma a bɛ maa caman ɲɛna ko cɛkɔrɔba ka ɲuwari ye kalabanjɛ ye ok denmisɛnnin mana cɛkɔrɔba ye ɲuwari la a tila ko kalabanjɛ don n'a ko na nin lajɛ ko ne ɲɛ t'a la a tila ko kalabanjɛ don n'ala ye si di i bɛna faamu ok a kalan وقال الإنسان ما لها ko adamadenw b'a fɔ mun bɛ dugukolo la ma laha wari tɛ dɛ kuma in kan tɛ maalu ma dɛ ma laha ay ma lil ard ma laha mun bɛ dugukolo la mun y'a bila nin na يومئذ تحدث أخبارها ko o don dugukolo yɛrɛ de bɛ a baro bɔ u ko ko o ye internet de ye k'o ye arajo sow de ye nkalon don ala kira yɛrɛ ye nin kuma in tafsiri Bukhari nana ni riwaya la kira ko a ka sahabu ma ko a b'a dɔn a kibaruya ye min ye wa ko a b'o kɔrɔ dɔn wa k'a b'a dɔn a kibaruya ye min ye wa ko ala n'a ka kira de b'o dɔn ko dugukolo de bɛna seereya jɔnkɛ kelen kelen bɛɛ k'a ni jɔnmuso kelen kelen bɛɛ adamadenw ka jɔnya ko tɛ dɛ ala ka jɔnya de ko don ala ka jɔnkɛ kelen kelen bɛɛ a n'a ka jɔnmuso kelen kelen bɛɛ ko dugukolo de bɛna seereya o ka a ye fɛn min kɛ ale kan o ye kira yɛrɛ ka tafsiri ye hadisa la ko dugukolo yɛrɛ de bɛ kibaruya fɛnw de ye
Chentede tafsiru inde anga marajiu korobe ta tafsiru gafu laje yi Tabari laje Qurtubi laje Ibn Kathir laje yi Jalalain laje yi Ibn Abbas laje yi Fathul Qadir laje tafsiru gafu ba korobe fe mbambulu wa anga jamana tabulu korobe abebe ndeka tafsiru manja nyona koy foko ya kacha ko wala yede qur'an fasarli ya manja nyona ye bugo ko tafsiru labe hal misru ka kulli law tekeli basro tafsiru manja nyona ta be wo ga fikili ndiko hal tafsiru laje foko ya kacha fiku kitabu ni yon chekate be tafsiru kitabu ko ni bisika soro doy kuma do lakale ka farata ka waqila do mo lakale ete arab kan kuma dire ti nyom law la kacha Amanca. بأن ربك أوحى لها. Awa ko ado dugu kolo yɛrɛ de bi akibaru di. I yɔrɔ min na i y'a dɔn seeri ka ca lahara dugu kolo y'a dɔ ye. N'i da cɛ e ye kojugu in kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ yɛrɛ de bi seeriya ko a kɛra ne de ka yan nin yɔrɔ in na yan. Moda to don ba do ba fo ko hala ban seli yoro falini minge ni farda seli don ba do ku munun jata ala ubeni fala wa da ma de ki kabatu ke yoro chaya ko yoro nunu bi shiriya di ki kabatu ina flasi farda seli ya ibora itara na flasi ya isilla du kulo yoro la ubi shiriya yidi ko min kera du kulo koka ko du kulo de bo shiriya mana ijantu yere la sade edu ko jugu do ke jamana chamana sade de tara oro e no do be ijija ka ken no nyumo te du ko lo bina sheria de shero bina na du ko lo bi sheria ere seni bulu bi sheria ya do daka sheria kon te fuyila femunun di bina qur'ana ya semendia ko seni bulu bu kuma wa afleka dugukolo tafoni meleke ka sheria be faruka ere ka gafi bi dima ka faruka adaba de bitabini dace yoro be bin oda to mo bina se janme dala kuma mina kafiru bi se janme dala kuma mina abasuru yi jongwala fo fa'tarafu bi dhanbihi fasuhqan li ashabi as-sa'ir ma se tasma ko kuma mina ala kana ya mo wala abasuru yi jongwala fo shiri ya chayara ye jongala ala ka boda kan bi anna rabbaka awha laha kolo bini beke mungama ka damne yere lina kana se kibaru ya dima du kolo fleka fon fenge paya beke mungama bi anna rabbaka awha laha ala de ye ko wayu jigi ke ala de ayamaru ani fando en veo kele di foro wa azinat li rabbiha wa huqqat alaka ya mardu bidu ko blani gonna ma ka yere made ko nimbe de kera dugu kolo fe bi anna rabbaka ka fa made aw halaha o de wa yuji akaka ya mardu ala dunga dafe be kullu lahu qanitun abe kolone do alai e kana miri a kuma wayu bi jidu golo ga kuma ni be du golo la kuma du golo bi men ke wa ala fo fen law be ba ala ka kuma megu o be ba ala ka ya marume mo qur'ane yo fo ba ala ko du golo ni ka ko ma ay na ajala wal nga fo son ka karaba ka kenza ko yi ko du golo ni ka ba golo ko on de karabal no de on bi son ika kuma ma ajala ni ko tugula qur'ane yo mana ala fon fen la ala ka yamaru kun fayakun o febebo me o febebo labatu ala ko du kolo ma kenin juguyi ni ngoyinge abuke na ko ka kolo ma kenin juguyi ni ngoyinge nga komi e ka famuna ere ba ye doron ka fo ni tulo furate ni tulo dingete meni tsigake ni feti lama amanga meni nimbe e ka famu yadi
wala da uti bula ala kaw ala itlo de ke ka meni sawi nga mumba bali aka fenwere ka meni sawi min mumba bali aka meni yere kiru fenwere la meni gido kiru fenwere la min tlo yere te femina komi ay meni boshi dola ka tlo tola tlo gere munu ni ba munu tlo ko ya angela est ce que tlo furanda ya doa tlo dingen na ya doa ma do la jarabira ni nyeko est ce que nyek sen da ya doa ala ma yeli de kala pana fewbe femunu ala de bo bla fewna o de to ibrahim alayhi salam mamina nakiruna tasma kono ala ko tasma makoni bardan wa salaman ala ibrahim kesmaye ani kishi kasura tasmadu ni la oti kishi surala ni fem la oti tasma oti sumaya surala ja o koflan ya alaka ke ako ko contraire ke ako aksuke ako ko kaleke ayoke ka bogun yala ka ke sumaya bardan ka ke sumaya ama jijigi tasma ka de kuma yin foye shin chama ibrahim alayhi salam abla tasma mina ala masana majijiga ka tasma bi ala dikay ya maru tahta amrillah tahta mashi'atillah inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun alay tasma de ya maru paka gunya ke dabla paka ke sumaye sebe alaykum ويحذركم الله نفسه أي سبب كوي مسوى أي فرق كنت على التلا نتني على كي كفيني دو دبلة سيبا دبلة أوكي نا كده على يفرو بساسا إيش بيجي كوسا nye garanna mu ye nye groupe ne ka kenedi te groupe ne fato o groupe ne bli ate kutu ala tala niye dola ka kene koy cheniu na kadi ala tension bi besla na kadi ala bi mulugusa manda dabla e au ba ere singa o chanda to fle ave anda to fle ave e o fieu antu singa o fol abda wallahi abda ni ya dabla ajala ni sona nga kuma ma alhamdulillah o de here na ta dabla de ala me ko nyuma mun lu bina dabla o jangweta hali ko mun ngade ala yo luto to sino jango dangwa te mive babito dona kono ke ni ma don na ni ma dabla ni korola na sira rod la babla wallahi ni sira ga la bisiki ibi sigi sade ka demson fle dona ite don gable de pana ala ka akli mandama adama de ka qudabla alay u de ka di alay nate abedabla todu wa adama de ka ko ke alay ala jeni kama u de ka di alay nate bebe ko do law bebe do bi shanya na ala kula nga do fana bi shanya na ko law do ba ka wardo ala kula do tati dola e mingi tati do ala kula warti tu kuna koy warte fe ka te bo fiew abu bodi ni ma do ala kula ibado fula ngai flawn ulu ta do na se kala kala ngai ta taro eta se kala kala ete waru bu bode ka ko warti boa karoge beta beta sira do fe age ni ma she ba angote ya ka koro ka tori ka ko ta tan flala ko ni ma she ko bugader jaza shetana bugader jaza aw fa da la kele do de ma do ala kula ba do shetana kula ai ma do sebe kula ma do fula ai ati blate koni war bugune da be koni abta sira do fe wala ni ala na bi tasran ma fede o de ala tanwi ala ka anda tasraw yen yawma idin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'mal
sa موقف الحساب جاتبو يولا دلبا مساكلي كيروتي كو مو بسغيسا كچاري اشتاتا كجما كل جما جيز ليروا اعمالهم ولا كسروا كجرولا كيرت كرا او اسرائيل دي ابي مني بنا تامني مبديما اني مغاكا اوا كو مو بسرا كچانسا كلو فرفرا ولا سو كبارو سراسو كبارو سراكا دوما فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره سرا من يورد لسا مو تشرني وبوكا سراوكا كو كونو بوكا سراوكا كو يني وكا سراوكا جرولا كو يورا اندي لسا يادو ياندي باركه يورو سرا من يورد يي bara ya bi jigi daw sara de kay o ma ka fuiti no ara foni ire a ke katlaka chie o koro di o bore wo mai ni kan mom bla bore wo ma kono nu bununa ete fendi no fi bore wo mai me mambe baran mo na ngabe ko rawla ko ra mun baka baran ma sara nakashi wal ma ko ra mun baka baran ma sara chie wal ma nu na ka baran ma farla nyonga baran ma tan na fa o ko kref don mo ba fonde ma ko bore wo matiku mamun be baraka ka bla bore wo ma kono bore du so ko benga lu be ka fe ka kono fe be ka kono ngati baska kono on no kon makebe ma kon nga fendit mala yoro ka da doya ka afade ku yin ma do ke o doyara ويا فمن يعمل مثقال ذرة لما بندين سنين وانا بارج ماك والما ندقيا فتينني الذرة تفسير كلا لو كون ندقيا فتينني دوبي كود كود او كو اي كو ني دايله ديبلا فلوكوني مبدو فندري فت لفه فلوكوني مبدو وفلوكوني او بكال نيكورو abukomu gongodo ngani bolo kala kam neta iti fuire ko o nywana ni ko de to ko dharra do ko ka bu komi fini kise nywana bu komi binde kise ni nywana walma fuy man do na fora dharra ko nya be fe do ya de kufo fe minaka do na do ya sira dana كوبنا حلو يا سيو بارن ماني وانك مثقال ذرة حلني بيدنك سني وانا دو من مني وانا دو ندقيني وانا دو كوني سوري كيو يوما دك جينا يارا إباي باسراي أسرا بديما وانا فكو حنا كرا بيدنك سي نابه فرابوبو كونو nabe kabakulu biulu flala nabe du kulu yoro kunna bikenai abna bleka mizan adama di fon feni shi kono ika islam dingile deke shi kono ati fil abna jirila akera sawi ki kishiwa masaki kishiwo ikoni minga iboyi akwere akujaro de ni koi ye minga ibo soro ya ala sona o ngani mam minge kun ito soro de ko yende wa man مثقال ذرة شرا يره awa kwabo chugola ni mami onywana juguma fanake ni matubi kabwala alaka yafa ibaide oh mana anchama be mina ndote fuisa ni ndote fuisa fendo de القطرة الدائمة تصبح سيلا عظيما ni natu ni madabla lawa buyo koy adama de kana tuka jon jurumuna kadani mainga kana tuka jon baran ma fanana kadani mainga ala afla de noro nyoda kana jon baran mana ni minze biye oke ne ma fi ka ke ma
baara ɲuman kɛ la dɛ ne de k'i kana jɔn baara ɲuman na kana jɔn baara ɲuman na ani maa ka kɛ maa fagonen ka kɛ maa lafulen i tɛ se ka sɛbɛko kɛ o n'o tɛ kelen ye dɛ c'est nin kuma in bɛ ɲaami an bɛ ɲaami an caman bolo o to ala fa an don dalila ya ko dɔrɔmɛ man dɔgɔ ko ba kelen man ca nkalon don wa ka ca dɔrɔmɛ a ka ca ye ko dɔrɔmɛ fo siɲɛ ba kelen ko de ye wa kelen o man ca o ye a ka ca ye parce que n'a kɔrɔ ma faamu fo an k'a fɔ de ko tiɲɛ tɛ a tun bɛ fɔ ka daminɛ ni waritigi ka kuma don wa dɔrɔmɛ man ca ba kelen man ca waritigi ka kuma don o tɛ waritigi kuma ye o kuma in fɔra ka kɔrɔ a fɔra de ko hey se foyi tɛ min ye dɔrɔmɛ kɔ ala tɛ ban a la a don ala ko la i b'a sara sɔrɔ i fata mana caya cogo o cogo kana ɲaga a la a man bon ala ma jumɛn wari kun do ayiwa karamɔgɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ waati dira ko kunu ko ba kelen kun ye wari ye sanfɛ ba kelen tɛ wari ye bi ale bolo misali yɛrɛ man ka ta ba kelen kan bi a bɛ kɛ cogo di parce que fɛn dɔw bɛ yen f'an k'o faamu koyi a ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ n'i ma ɲɛ ɲumanya kɔ sisan ni fɔlɔ tɛ kelen koyi fɔlɔ a bɛ fɔ an bɛ ko dɔn tuma min na n tɛ Bamakɔ dɔn dɛ ko kari ko fɛn ba kun bi dɛ ko hali miliyɔn t'a si a ɲɛ na o kɔrɔ ye miliyɔn bɛ sɔrɔ maa o maa bolo o bɛ jate dugu nafolotigiw fɛ nka bi hali débrouilleur yɛrɛ miliyɔn hali miliyɔn damadɔ b'i bolo i ka kungo kelen a tɛ se k'a dilan i ka adamadenya kungo kelen miliyɔn damadɔ b'i bolo wa i ko kuma tɛ dɛ mago kelen de bɛ yen a tɛ se ba n'a nana o waatiw ni waati kɔrɔ sarakati bɔ cogo kɛ kelen ye a ye ko in lajɛ dɛ waatiw tɛ kelen ye dɛ jango an balima faransikaw o de k'u ye koyi walayi an bɛ dugawu de k'a ye faransi ye dɛ tiɲɛ na gɛlɛya bɛ yen kana filɛ ko gɛlɛya b'an fɛ Mali la ye dɛ nka faransi ta ka jugu Mali ta ye kuma jugu tɛ dɛ u wari di cogo ne b'a fɔ o de fɛ an bɛ pari de an b'a lamɛn an bɛ dugawu k'an ye dɛ an bɛ pari u tun bɛ to ka di mɔgɔ ma yan ne ko n ko maa n bɛ pari n ko 1000 o tɛ ne m'o faamu dɛ u nana b'o la kɔsa in na dɔw bɛ 400 d'i ma dɔw bɛ 600 d'i ma a dɔw yɛrɛ bɛna 200 di alimami ma k'u bɔra Faransi i ka k'i ka baara gosi dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a b'a jira ne na ko gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ala ye parce que hali yan ka to di maa ma ten ka caya hali fɛn tɛ minnu bolo n'u bɛ geribu sɔn tiɲɛ na kuma dɔw la u bɛ tɛmɛ nin kan ni gɛlɛya sera o yɔrɔ ma an bɛ dugawu k'u ye ala ka foni ni kan n'u ye ni gɛlɛya tɛ fɔ a bɛ an ɲɛna ko hali n'i ye 20 di maa ma k'a bɛ fɛn ɲɛ a ye o ye fili ye dɛ ni gɛlɛya don an bɛ dugawu k'u ye nka ni gɛlɛya tɛ ko Mali de ye fantan jamana ye jɔna tɛ wari la yan o ye nkalon ye dɛ nkalon ye dɛ 400 t'a ɲɛ baliku ye bi dɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ n'a dɔɔni farala ɲɔgɔn kan kɔni la ala nka baliku i b'a fɛ k'a bonya i b'a fɛ k'a karama 400 200 ko nagasilen kɛ don dɛ ni se b'i ye nka ni se t'i ye an bɛ dugawu k'i ye an ka kuma in faamu dɛ ni min ta ye dɛsɛ parce que tiɲɛ na dɔw bɛ yen sogo t'u bolo dɛ u b'a kibaru bɛ s'an ma yan dɔw bɛ yen hali n'u ye pase sɔrɔ bi u bɛ yɛlɛma yan n'u ye bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ yan u bɛ yɛlɛma yan o mɔgɔ ka ca tubabu jamanaw la canko kɛrɛnkɛrɛn ma ninnu ka yɔrɔ in tɛ o si yɔrɔ ma an n'u ye ɲɔgɔn na wa ne tɛ a bila n t'a bila taa n ti taa karamɔgɔkɛ i ka yɔrɔ man di koyi n'i ka yɔrɔ i bɛ taa koyi a ye tɛ a bɛ fɛn fɛn n'i y'a bɛ kɛ gɛn yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ segin ka taa yɔrɔ la u
ube hera la ugaro la bor so ugaro la abge jugodi ambal ma mun be français am do ko yi ya fa amma ko yi la ko jilté de ma fa ka fa mu de mundo ni gele kondo ne ba miri gele di ni gele do am do ko yi na na bu yena de ko fe be ba nyaw ya a chena ke be nani ko ni balu ku ka mabunya na o te sebe ko de ara wo sebe ko o te sebe ko de ero jolo ko 3 euro roa drome saba era drome saba di don maya ibe drome duru don maya ana karamgo mi voyo akoko dugu be mugaya mugay ni war min di mama lade e bora ro mina jolloy ala ce bi drome saba ta kibina di ibadi buron maya ibadi ka mabunya taw maya te bulan de be dugu naka shilela afana ma ray tete bligui demane kumbe hera kan ala sonaba soani mo be aventure dam ne balla ne ala sonaba okay ubid visa taga na ya mali ya be kemba bay ni ala tibe ala sonaba ma de donge ka ko shi yere magui chante kumbu fu brama bli karaoke ambe hera de kushi jamana ida ni mi na ni toro ya ambi kumbe ala sonaba jamana de be ka joro ka ko disi yiye ngani ajuguta ka shama ambi ni ala sonaba an da bajal ka kan siki kuma be abaka naga shiga ta abina chidi abina keta aka jodi ambo de an won bode amana gela chugo chugo aka jodi jamana inga josadi bode ina ala di kanasa wa ma dhalika ala allah bi aziz takuba ya rabu katlaka lafia ala kan lafia ala ka boda kan ambalma mun be ko ka faransi do yoro were do ni men kira sobe ka hankili jigula la men ko baro bi siya am do ka ala ka he kanu ube gele mun no uski yoro le ala ka no ya kanu min tay papier ko ala ka no ya min tay garske gele ala ka no ya min tay bar ko ala ka bara he di anuma ala ka boda kanu ya ala ka nu ka dine koloshi mama tunga ka gele mama be tunga fe ki be gele kodola ya rabbi ala ka bika am fleka ni kuma mun fana fo yela ko kuma de ka bon ka tema se baka do de o de ka chala tugo tugo ko be kalo dama do ke france ka war mun fara nyonga ni nana basi be o warindi ibta bu bi dodi ibta ya ni tari balma mun fo na ka bana be da waledo be bulu janido bo o la sa ba mu nama ninge keme nana ni keme fula atinyere ode do ko yode alaka boda kanui alaka bugude noya anui alaka funike anui alaka so manganui be gele mununa alaka wuli ete tunga woni far ete ko erela ko ete buluya ko wartigi ko dinda fa kollindo muso ta ce kollindo brusono mata duguba kono ma malien de to bu jamana ma kollindo okay parce que afara yeko nu ngai abinda vesu ni fe mbala bo ni nana ni be fe do be afoko mbilla membe ko fe duguba nun to toyi parce que abi ngo gelea ni duguba nun to fa awa abke mo yana ki kan agreement afodro alhamdulillah mi darsullah me ambe ko fe ay do kay anga keti alaka boda kanui alaka funni kanui alaka sawj manganui alaka ti majra alaka batu dayla an ya kono amin imamunun ke ya rabbi alaku jiya alai alaku saraka aljinay اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك